Lundi utukalo kile muga anina ni samba fulani muga anikele sangambale nyinambalo we audi wante seken au fulla kasawu yake sanga naka wakati abo sigi ka anga bololo kana nika ulaino e Malikunafoni abo sigi ka kunafoni mi makono tene kana se jumama sanga naka wakati ale wati kone niyo osile ayo bismillah. Ame kuna funda mneni femi sa wala sa ka seka tomi niga osi chamache fanga aleka mi na be sena kalota ani shegi boyo kabini septembre kalo kile muga nduru samba flani muga temene na seda uma ukon kanga na anga jamana o konna la mi na le nyama be good look Jonathan Bulo ubina na septembre kalo kile duru fukata se akle olo vlama samba flani muga ani kele bagi kimeli tako flana ye anga jamana o konna la ya no bagi mira na le damne na kunu utukalo kile mugani saba na bna to sena kile saba o konna la kalande nunu yera koni uluye ake hakili sigibalia o konna la o de la sa yanfu ila ka ufino kalande mugambo nyongo ulu koni ma utoye seben furala ulu masika kimeli ninga o ke dema sa ulu koni bora ninga ugani songoya ka oyira kosobe kunu yanfu ila dugu o konna la o de la sa kalande nunu yere ulu koni ye weleweleda ninka obla foila prefema ale ka seka waliya sugu bela jilenke wala sa ka seka nyesoro ni waliya yin ola o de la sa kalande nunu nulu togoma ye u ka seben fura la sa halsa ulu koni maseka kimeli ninka oke Sandemse fla munu shibeti jo santan katase santan ani flama ulu koni shuira sibiri temene utukalo kile muga ani kele dingedo o konona la akera yoro minasa ore lafia bugu pelengane sanka ulu feno ni demsa nu kontara kubetaka u kode u kotola sa yoro koni bina u ka mina kera sababu u shu kon kalabo protection civil ma ofe ka hakili jigin ka fo kabe sanduru bobi ma woro fana ulu koni fana shuira ni yoro ko folen kelina Amita banyangara sira bankasi katase koroma o sira ko falo nunu kon lablala karido kasawu yake dana masakuma ulu kelenu kan sira nunu ninka aletike kuma nyonya o konna la karido sa o kon yesira nunu ninka labla kasawu yake bengan fo o temena uni dugu marabaw ni nyogonche Amita ansongo mamunu be no ni ulu sigiyoro bla wataguna ka ukunda ansongo o lamini kansa balofen kondira uluma kunu sogoma ansongo ka ulu feno balofen mi ni abetalike maloboro bisaba kata se nono carton tan oma ani sukoro boro bisaba macaroni o paketa sange shule o fana tan bonyongo ale ni dafe no ye matlaisa o fananta ni koni deme bayin kera mamunu fesa o de ye franyo kanje kulu mimbe no ni alebe uka yorla no ye IMSS sa na ale musaka bora o komisaria o fanfelala o koni ni musaka intaka de ni manuna botaguna sous préfet ale koni ye folikanke ni manunu ye Ameta kokan kibarula ameta Tunisia ulu feno Tunisia tunkelendo ka uka dugumasira ninka o datugu libika ulula ka sababu yake coronavirus bana kwe kunya yira ka foko akanga daele utukalo kileta anin kononton temeni nga libi kele ni aga dugumasira ninka o daele dogokun temeni na nega jurusira o fe ore la sa Tunisia ulu konima sika uta daele folo ka sababu yake lakana ko oye Charika uka jamana nyama koro no ye senna abiri andabama ka wele serale ma bi utukalo kile muga anani kashito sambi olovla ani konontona sen sarbere yeresa ale tumbe Dakar ka uka laptani so ola kontana ka sababu yake coronavirus bana oye Malikunafoni jabarani la jabo kunafoni mtumbi ambulo korabi ninga da au kelengana bela jilin kuloka ore tunyeni hakilla awe family soro anga biye kunafonuna nala manga jona mi nyoko soro shini inshallah kunafoni kura ulukeneka au kambe jien watiore ayo hakilito au yerela au kakila ko hakilito au kerefe mawla au mamunu be no na abonente anga chaîne YouTube na anga page Facebook la ama nyino fe ako abonné anga page YouTube na anga page Facebook la au ka to ka j'aime ni partager baade on ko kanga video koro ore be ja on fana be on encourager anga barala au kambe jien watiore